Ara makara to. Maya chuo felali. Ne dum ke wole ta telephone ta. Na telefoni me kurani la. Wala ni mi yake. Me ya bo kurana mu ne ma singe ne. Kirire kumkene gu. Wala ni misi. Oro ne credit te kuma ne ne. Nyere de kumulu be nyagami wali. Wala. Mamu ne beta. Kapai kabini ni chain chado en yo en badala ni mo fodi fam. Ka comportement be fale ne. Mu ne be. Fuiti. O tsaka ko Mariam. Ini songo go ika fende changer la. Fuiti no, ne de ma fiena. Fuiti. Mariam tiens fa ban mu ne be. Andi yera wani. Ne te ga fe go fente ya. Fuiti. Nga kuera de nyagami. Me ga ko nyala. Nga chem fa tanto. Bada chem. Momer dedo. Mame le jono. Taro ne ki bela ne ma dele ga finya. O nga chero de la gan jam fakata. Di des années. Momer dedo. Voilà. Tout s'explique maintenant. Mais donc o de ko so I be ka dimi tano ka I ulu be nyagami yere. Non. Iboro Momer nalinu kumodo de fofo an kun tane an kadi ɲɔgɔn ye dɛ. Et puis depuis ne taara ne hakili Bilal bi dɛ. O furuko kuma minnu yɛrɛ b'ale da kɔnɔ k'ale nalen don furu de kama. O de kelen ka ne ka fɛn bɛɛ ɲagami ale ye. Ne t'a dɔn ne min ɲɛ bilen yɛrɛ. Mais o man ka fɛn bɛɛ ɲagami o Mariam. Munna o b'i kunkolo ɲagami. Donc e ma janya o sa. Mɔgɔ min e to yen ka taga nin na o ka se ka na tile kelen dɔrɔn. Ka se ka na kuma dɔrɔn ka e kunkolo bɛɛ ɲagami. Et puis tu es distant avec moi. Ou e bɛ fɛ an ka relation jɔ. Ayi Ali. Bon ne tɛ se k'a faamu Mariam ne tɛ se ka nin faamu quoi. E ni Mohamed ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn donc I ka comportement bɛɛ falen. Ko Mohamed nalen don kuma minnu don ne kunkolo ma. A bɛ nɔfɛ su a bɛ nɔfɛ tile wa. O de kelen ka ne kunkolo bɛɛ ɲagami wali. E ka essayer k'a faamu Mariam. Mariam ne tɛ se k'a faamu. Mohamed ka kuma man k'e kunkolo ɲagami sa. Ne de y'a f'i ye Mohamed taara ça fait des années. O ka n'a sɔrɔ I nisɔndiyalen don. I b'i ka hɛrɛ la dɔrɔn. Donc kana kuma dɔ fɔ dɔrɔn e ka se ka o ɲagami ten. C'est pas normal. Ça veut dire qu'il y a quelque chose. O kɔrɔ b'a jira ko fɛn dɔ b'e kɔnɔ. Donc ce qui est venu ne bɛ taga fɔlɔ quoi. Après ni tila ka na an bɛ kuma quoi. Sabali sa e kana taga. Dela yɛrɛ. Ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɔ quoi on va parler. Non sisan ne m'a faamu quoi. Puis ne bɛ fɛn dɔ natɔ la. Ne bɛ fɛn dɔ natɔ la c'est pas bon. Donc ne bɛ taga fɔlɔ quoi. Sabali sa Ali kana taga. Ayi Mariam attends. Ne bɛ taga fɔlɔ y'a faamu. Ok. Madame Mani sɔrɔ. N dɔgɔnin da de. Kana kasi. Ne b'o de ka ni kasi in tɛ somɔgɔw ka ko ye. Nin ye I yɛrɛ dɔrɔn de ka ko ye. Wa n b'a dɔn cɛko do fana. Nka I ka kɛ lagalagatɔ ye. I ka kɛ manamanamɔgɔ ye. I ka kɛ hakilitan ye.
walasa ka e muso sugu bila kasi la. I da de n'i tora ka kasi i bɛ sebaya d'a ma. Ne yɛrɛ bɛ nin situation kelen kɔnɔ bi. Ne yɛrɛ ka muso bɔra k'a fɔ n ye ko ale bɛ cɛ waritigi de kɔ ka furu. Ne fana k'a ma ko wari tɛ ne bolo. M'a b'o kalama. An kuman'o na a tagara a ka sira fɛ. Ne fana tagara n ka sira fɛ. N b'o tagama de la tan. Ɲɛ bɛ e sigilen la kasi la. Kana kasi. N'i kasi la nin na i bɛ sebagaya d'a ma quoi. Hali bi ni mɔgɔ ma bɛn de, mɔgɔ min b'i fɛ. Donc i ye mun ye quoi. Ne nin k'a ye sɔrɔ. I bɛ yɛlɛ de hali ni yɛlɛ man di ye. O de y'i ka arme ye. Non kasi ninnu ni dusukasi ninnu bɛ jouer e yɛrɛ dɔrɔn de kan. N bɛna histoire dɔ f'i ye. A kɛra village dɔ la. Cɛ dɔ tun bɛ yen nɔ, a ye muso dɔ furu. Muso in kun cɛ ka ɲi ni village muso bɛɛ lajɛlen. Wa dugu in cɛ bɛɛ kun bɛ muso in fana nɔfɛ. Wa cɛ fana ka keleya nana juguya. Wa a ta y'a jɔ a ka keleya ka taa ka mɔgɔw ɲɛ b'a muso la. Mais cɛ ka keleya nana juguya ka n'a kɛ cɛ tɛ keleya mɔgɔ yɛrɛ la bilen. Faliw kun b'a bolo, misiw kun b'a bolo, sagaw kun b'a bolo, sɛw kun b'a bolo. Keleya nana juguya fo ka n'a kɛ ni muso gɛrɛla fali la dɔrɔn k'a bɛ dumuni di fali ma, cɛ bɛ keleya. K'i to la ka na sɛw fana na, ka na sagaw fana na, cɛ bɛ keleya nin bɛɛ la. A t'ale de mɔgɔw cɛ bila a bɛ baganw de cɛ, muso kana gɛrɛ foyi la. A kɛra sababu ye muso taara ka cɛ fɛ. Ah bon, imagine, bon, et elle est pleine ça fait du bien. Et de se cacher parfois. Et quand il y a quand moi c'est Ali. Ne tɔgɔ Mariam. Mariam. Aucun. I ni ce Ali. I ka nin kuma nin diyara n ye kosɛbɛ. Diyara. I ye fɛn fɛn fɔ tiɲɛ don. Nin cɛ in t'a mérité ne ka n sigi ka kasi. Voilà. Nin cɛ ni baraji. Oui, bonsoir mon frère. Il est Ali, non? Mado yere koni windo iganga ndoti. Nana buya matigila yi mon frère. Vraiment yi komke a jara intro wallahi. Itene ni maram ko ku kalama. Maram ni ku mena maram fu. Mais abena nega voice no. To ne tara fenyi, mais sisan nalilu. Bi fu era di. Ki jatu maram na ka maram e nganya fo ki jatu ala de. Ku fu mte maram na bashi fu mtala. Vraiment mon frère ni jara ne trop.
bifo mais sisan komi nana n yɛrɛ nalen no n nana ni furu kan de n bɛna ale furu donc a ka di ne a kɔni a tun bɛ cogo min na a ka bɔ ten sisan ne yɛrɛ nana kotigi nana quoi i sigi y'a faamu sisan yɛrɛ n taatɔ filɛ u fɛ yen n ka taa ko bɛɛ ɲɛnabɔ n tɛrɛ ne yɛrɛ don komi fɛn tɛ kun sisan ka furu ne yɛrɛ fɛn min bɛ kun sisan ne nana ni wari caman donc n bɛna ale furu dɔrɔn k'a kɛ muso ye ayiwa n kɔni ye kuma min fɛ i y'a bɛɛ faamu o diyara n ye ne ce Ali mon frère ok ala ka tile yɛrɛ d'a ma Mariam tɛ ne yɛrɛ bɛ Mohamed. Mariam i ko tɛ k'i man jɔlen i bɛna dogo jɔlen to wa Mohamed mun de bɛ yen Mariam ne kuma nin fɔ ne dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ yɔrɔ min na Mariam i ɲɛ bɛ jɔlen la n'i wele i b'a fɔ ko mun bɛ yen Mohamed i b'a dɔn kɛ ne kunkolo sukolenba de sisan mun de bɛ yen nɔ Mariam n'i ko k'i kunkolo sukolen ne b'a fɔ cogo di depuis ne nana e yɛrɛ ɲɛ bɛ ne la ne bɛ ka ko min kɛ i ka furu la ne su ni tile hakili b'i la n tɛ ka se ka foyi kɛ bilen hali i yɛrɛ tɛ ka se ka dumuni kɛ bilen o bɛɛ ye e de kosɔn mais o bɛɛ ye de nɔ ye Mohamed e tagatɔ la ne ko i ma Mohamed karisa n b'i kɔnɔ e mun kɛ ka ne jaabi n fɔ ko aya e tun y'a fɔ ne k'i kɔnɔ Mohamed i tun bɛ na san ma n kun bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais sisan lɛ Mariam ne kɔnɔlen e kɔni b'a dɔn o fana ko a bɛ se ka ne tun bɛ taa ne bɛ sa ye ni ne mun bɛ e ka kɔnɔ i bɛna n b'a dɔn i ye muso min ye i ye danaya mɔgɔ ye i bɛna to i ka kow tɛna ɲɛnabɔ mais ne taara ne seginna o ne seginnen ne fɛ ka ko kuraya de e k'a fɔ k'i sɔnna dɔrɔn mais dɛ o ma nɔgɔn o tuma ne bɛ Ali ka ko kɛ cogo di Mariam Ali to sa Ali to sa Ali min ye sɛbɛkɛla ye wulu bɛ ka kulonkɛ de k'i la k'i bila ne nana ne ye wari de ɲini ka na e kama wari fɛn bɛ mun dɛ a bɛɛ ɲinina e de kama Mariam e bɛ ɲinɛ min kɔ e ye nin wagati ba fɛn fɛn kɛ e talen Ali de y'o bɛɛ kɛ ne kɔrɔ wa Ali fana ye cɛ ɲuman ye dɛ parce que Ali ma foyi ɲini ne fɛ n ka k'a fɛ dɔrɔn a banna e dun Mariam a kɔni ka di ne ka Ali ko kuma in yɛrɛ bɔ Ali yɛrɛ to yen Ali bila kɛrɛfɛ bani ne nana dɔrɔn ne bɛ fɛ k'i furu dɔrɔn de bɛ ne kun na sa ye furuko in ka di ne ye parce que ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min furu de ka di ne ye sisan mais Mohamed dɛ ne yɛrɛ de sirannen don ka da e la tuguni wa Mariam a ka di ne ka da ne la hali souvent su bɛ dalen n bɛ sogo la an bɛ nuages la an bɛ bada ni fɛnw na Mariam mun yɛrɛ tɛ ka se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye i ka ko dɔrɔn de bɛ n kun na sisan walayi n'i m'a kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ bana in na bon n b'a dɔn n'i fana ma sɔnna dɔrɔn n bɛ sa n yɛrɛ faga a tɛ se o yɔrɔ ma wa a tɛ se k'i yɛrɛ fɔgɔ Mohamed mais hali bi e ka temps dɔɔni di ne ma bani pour que ne ka se k'an yɛrɛ récupérer dɔɔni sinon ko in bɛ ka caya ne yɛrɛ ma parce que furuko ka di ne ye mais ne tɛ se ka Ali janfa tan parce que e min kɛ ne la ni ne Ali janfa ka tugu e kɔ tuguni Mohamed ne sigira k'o kɛ kelen kɛ n na ne b'a dɔn ne tɛna se k'a ko vraiment a ka di ne ka da ne la ne bɛ n kale ne t'o k'i la bilen ne nana dɔrɔn a ka di e k'a fɔ ko awɔ dɔrɔn k'i sɔnna dɔrɔn dugutigi bɛ taa ni buru aw fɛ yen sisan fo i sɔnna dɔrɔn Mohamed a ka ɲi ne y'i ka kuma bɛɛ faamu mais n bɛ tila ka kuma i fɛ wa voilà Mariam o diyara ne trop an bɛɛ o ka ɲi